So kalimɔgɔw aw ni sɔgɔma a kulo bɛ aw ka radio so mani lamɛn radio Royal FM sababu ye nɛgɛ kaɲɛ 8 sangaya 2 bɔɲɔgɔn tana gosira an fɛ yan o waati kɛlan kalimɔgɔw o filɛ nin ye Dirisa Kɔnɛ ale ka moto la ka Ɲamakaw fɛ yen o waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye Kolonɛl Asim Goyita a ka makun Malidenw y'a dɔn kunu k'a fɔ makun kun ye min a kun bɔra kaban maramafɛnw dira kunungo Mali kɛlɛkɛcɛw ma maramafɛn minnu na a ka girin a barika ka bon kosɛbɛ o ye Malidenw tɔ lafiya kunungo kosɛbɛ Isa Kawujimi kalo 6 o kaso juru donna la ani dalasi 100 ko a ko sara ka da ka ɲangin kan Assise nationale lasigi min n'a fɔra a mɛnna n'ala ma ko wɛrɛ kɛ k'a bɛ daminɛ kalo ni min filan kɔnɔ tile 11 kominiw la ka taa tile 12 la ko o laseli kɛra panel n'o y'a alayima jɛkulu y'o kunnafoni di kunungo Assimi Goyita ma Gambi kaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ dɔnniya jɛ maa 1,000,000 na o ye Gambi jamana a maaw ye o de bɛ taa kalafili la bi kalafili min ni maa 6 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔ a dalen bɛ ɲɔgɔn na a sen fɛ bakuruba kunnafoniw de filɛ nin ye kunnafoni min ni Karim Sibi bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma kunungo Kolonɛl Assimi Goyita Katikaw fɛ yen nɔ kɛnɛba min bɛ yen n'o ye Kati sɔrɔsikan o olu dantɔgɔla yɔrɔba ye o kɛra bɔnfurula koba ye makun ka fisa ko baara ka fisa ni maba ye o siratigɛ la Kolonɛl Assimi Goyita a ka makun maaw ye a kɔrɔ ye kunu maramafɛn donna Mali la kunungo kabiri Musa Tarawele tile bɔra la a ɲɔgɔnna maramafɛn ma don Mali la yan maramafɛn minnu yera kunu Assimi yɛrɛ dantɔgɔla page kan ni a ɲɛfɔ cogo la a y'a fɔ cogo min na ko min yera o de bɛ se ka yira min tɛ yira ko o de barika ka bon wa labɛn min bɛ bi Mali bolo ka ɲɛsin Mali yɛrɛ lakanali ma ko ale Assimi Goyita b'a dɔn k'a fɔ a bɛ lihala min na bi kunungo a ye dɛmɛba jɛkulu saw Mali Bamakɔ sigidala maakɔrɔw sɔrɔdasi ɲɛmaw a y'u wele kunun ka taa ni kalifa don Sadio Kamara la ale min minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasi kow ma ani an ka lakana ko ma ale tile dira ale ma kunungo Kati tile di yɔrɔ la Sadio Kamara a ye foli se kosɛbɛ Kolonɛl Assimi Goyita ma a ka Mali kanu na a ka fasuli ɲumanya la a ka hakilina ɲuman ka taa Mali ɲɛtaa fan fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a da sera nin ma kunu o siratigɛ la tuma min na n'a ye nin di Kolonɛl Sadio Kamara a ye ɲɛmunu kɛ ɲɛsin Malidenw ma nin marama fɛn filɛ a nana ka na lakana de kama ko Mali tun tiɲɛna Mali tun jafora ko nka dɔɔni kow ye a yɛrɛ ka kuma la ko maramafɛn min dannen filɛ k'a kɛ baarakɛminɛnba ye min bɛ kɛ nafa sɔrɔsiraba ye ko o bɛ sɔrɔ Malidenw yɛrɛ de fɛ sɔrɔdasiw ta ye muguci kɛlɛ ye ko nka walasa k'a dɔn k'a fɔ an bɛ Mali kura min fɛ o k'o bila sen kan ko Malidenw yɛrɛ ɲɛ b'a la Kolonɛl Assimi Goyita a ye maramafɛn min san ka na n'a ye a ye ɲɛsin faamaw ma minnu ye an ka sɔrɔdasiw ye ko so filɛ a bolokɛnɛ filɛ ale dalen don a la kɛlɛkɛ minnu bɛ Mali bolo bi ko maramafɛn ko de tun bɛ Malidenw la Mali sɔrɔdasiw la bi kɔni ko bi ka fusa hali n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ko nka bi an bɛ Ala tanu wa ko kɛlɛ daminɛna a fɔra cogo min na a timɛ tun dankari bɛna kɛ terrorisiw la Sadio Kamara ka kuma la kunu ka hakililatigɛ ba di Malidenw ma nka Bamakɔ sɛbɛkɔrɔ sawara la nin ko sugu de ka ɲi nin bɛ na ni danaya ye maramafɛn bɔra kunu mɛ maa n'i y'o ye hali maa mɛ n'i ye Mali jugu ye n'i ye nin ye i na da la k'a fɔ i sera yɛrɛ kɔlɔsi ma Mali tun dɔnnen bɛ don min na Musa Tarawele tile Modibo tile la ko a bɛ taa o fan fɛ an bɛ waati min na komi sisan Isa Kawujimi ale tun jalakili don jalakili min an b'a dɔn k'a fɔ ni
a tun ye tile damalama kɛ kaso la a bɔlen kɔfɛ kiri kɛra kunungo kiri y'a jira k'a fɔ ko u bɛna kalo 6 kaso u bɛna k'u kalifa la o k'a ka grâce 100 di walasa ɲangini min talen bɛ k'a ɲɛsin a ma o bɛ se ka k'o jɔyɔrɔ fa ye cogo min na fɛn min n'o ye Sisa Kawudi a ye a jira a ka bɔ bila k'a fɔ ale kɔni bɔra ko mɛ min ka d'ale ye bi o y'a ye k'a fɔ malidenw bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min na min bɛ se ka min kɛ don min ko o k'o kɛ ko bɛɛ ka yafa ale ma wa hali minnu donna ale gasi la minnu y'ale tɔgɔ cɛ k'ale yafara bɛɛ ma o kɛra Isa Kawudi ka kuma ye kunungo tuma min n'a bɔra kiribulon o kɔnɔna na organe unique Ibrahim Ikasa Mayiga ale y'a jira k'a fɔ ko organe unique ko ye diyagoya ye ka d'a kan ko kabini 1900 a fɔ 2019 n'o ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la k'a ye nin baara in boloda a y'a jira k'a fɔ kalafili minnu kɛra san 2018 kalafili minnu kɛcogo man ɲɛ n'o dun man ɲɛ ni tiɲɛli wɛrɛ tɛna na don maaw sigilen kan tun ko ka yɛlɛma don a la Ibrahim Boubacar Keita tun y'a jateminɛ k'a fɔ san 2023 n'o ye kalafili wɛrɛ ye tun ko o tun bɛna organe unique ko bila sen kan ko CEDEAO y'a fɔ san 2018 ko Mali kalafili cogo man ɲi n'o man ɲi ani Mali ye dɔw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a man ɲi o tɔ ye min ye fɛrɛ ka sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a yɛlɛma o de na ni organe unique ko ye kunungo Zeni Mulayi ni ale yɛrɛ jɛkulu yɛrɛ sigilen bɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen sabatili kama ale taara colonel Assimi Goïta fɛ ka taa ka rapport n'o y'a ka baara kɛlen sangale ka t'o yira colonel Assimi Goïta la assise nationale an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ o min n'o ye lasigiba ye lasigi min n'a kuma tun cayara lasigi min ni politique mɔgɔ caman tun ko ko sen tɛna don a la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ a lasigi ko a kɔni bolodala san kɔni Assimi y'a fɔ cogo min na a y'a boloda o cogo la ko a sigi k'a fɔ ko a tun bɔra dɔw kɔrɔ nka dɔw hakili la k'a tɛ kɛ ko nka ko a bɛna kɛ wa o y'a boloda ka ban o ye fɛn caman fɔ a la a yɛrɛ ka page kan o fɛn caman bɛ tali kɛ fɛn min na ko fiɲɛ in na a bɛ kangamada min kɛ maaw ye maa ma ni da kan ka don Maliko la misali la commune o ta kan ka daminɛ kalo min filan kunna o tile 11 ka taa tile 12 la Mali bɛɛ lajɛlen commune kɔnɔ ko o sigi k'a fɔ bɛɛ kɛ kalo tile 11 ka taa tile 12 la o sigi k'a fɔ in min kɛra siɲɛ dɔ la a n'a ɲɔgɔnna tɛ ko k'a lajɛ dugusenw la misali la Zewa yan k'a bɛɛ lajɛlen wele fɛn fɛn kan ka wele k'a bɛɛ wele a kana kɛ kɔrɔlen ko ye wa ko kunnafonilaw ka kunnafoni d'a dicogo la sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na n'a nana ye yɔrɔ min ka fɔ fiɲɛ b'o la ko tamati si t'a la min kan ka kɛ walima min kan ka fɔ ko o bɛ fɔ o yɔrɔ kofɔlenw la o siratigɛ la ko kominiw ta u bilalen bɛ ka kalo ni tile 11 ka taa a tile 12 la o la fɛn min ni o ye Bamako kɔnɔna ani réfugiés ko o bɛ kɛ hakɛto ni Malidenw minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ani Bamako kominiw ko o bɛ kɛ kalo ni tile 18 ka taa tile 19 na wa région n'o ye an ka fabaw ye ani Bamako yɛrɛ kɔnɔna ko o bɛ kɛ o ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo ni tile 22 ka taa a tile 23 la wa ko Mali bɛɛ lajɛlen lajɛrɛba min kan ka kɛ Bamako k'a ko kuncɛ o bɛ kɛ kalo tile 27 ka taa a tile 30 la ko n'o kɛra ko o bɛ a fori bɛn mana kɛ min maaw la ko o bɛna kɛ baarakɛminɛnba ye u y'u ka numéro di dɔw ma walasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nin ko ninnu kan a ka kɛ jɛlɛ a la cogo min na bala dɔnna k'a fɔ o fɛrɛ olu tigɛlen don an bɛ waati min na comme sisan walasa lasigi a kana kɛ kɔrɔlenw ye misali la Ibrahim Ikasa Mayiga o ye a jira k'a fɔ dialogue national o kɛra fɛn min ni o ye lasigi caman kɛra waati tɛmɛn'o la o lasigi o senfɛ ko o kun nana cɛ min na maa tɛ ala deli ni ka kɛ i n'a fɔ o ɲɔgɔnnaw jamana ko kan an b'a ladɔnya k'a fɔ bi min ye sibiri ye ko kalafili bɛ senna nin waati in na Gambikaw fɛ yen o kalafili min ni Adama Barrow ale min ni ale ye président ye ale yɛrɛ kɔni b'a nɔfɛ hakilina jiginna Adama Barrow tuma min na n'o ye Yaya Jammeh gɛn Adama Barrow de kun y'a jira k'a fɔ ko ale sen tɛna ne ni ale y'o kelen kɛ k'ale sen tɛna don a la tun
a y'a fɔ cogo min na a ma kɛ o cogo la ka da kan ale de ye candidat ye bi o ko kalafili bɛɛ daminɛ bi sɔgɔma da in na nɛgɛ kaɲa 8 waati a bɛ kɛ gambikaw fɛ wa maa dɔnniya jɛ maa 1,000,000 na ka da kan maa 900,000 ani maa 60,000 olu de bɛ taa kalafili la an b'a la dɔnniya k'a fɔ satigɛ la kunungo kɛra wulikajɔba ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa campagne laban o bɛ se ka kɛ cogo min na gambikaw ka kalafili bɛ kɛ cogo min na o ni jamana caman ta tɛ kelen ye maa candidat fɛn fɛn bɛɛ n'i ka bidɔn o bidɔn i n'i ka boule n'o ye kisɛ i n'a fɔ marifa kisɛ n'i nana i n'i ka couleur i bɛ n'i jɔ i ka bidɔn kɛrɛfɛ k'a bila o kɔnɔ n'a mankan bɔra kɔrɔ k'i votera o bɛɛ ta bɛ bɔ k'a to ka bɛɛ ta compter min ta mana caya ni min ye ko o ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen ye o satigɛ la o kalafili min bɛ yen ko a tɛmɛ yɛrɛ ni kalafili kɛra dɔrɔn k'a jaabi sɔrɔli ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a la dɔnniya k'a fɔ Cyril Ramaphosa ale ni Alassane Dramane Ouattara o tun bɛ lajɛrɛ min na ni o ye ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ Cyril Ramaphosa ale tun bɛ Côte kunungo a ka taama kun cɛla Côte d'Ivoire bi a kan ka don Ghana o ye fɛn caman boloda kunungo o y'o fanba kɛ Abidjan port la ko baaraba kan ka kɛ Cyril Ramaphosa ni ale Sud-Africains ka jamana ɲɛmaaya kan ka baaraba caman boloda Côte d'Ivoire jamana kan o satigɛ la téléphone ko la MTN min filɛ ko o bɛ bɔ jamana min kɔnɔ o ye Sud-Afrique de ye Sud-Afrique sanni feere min bɛ Sud-Afrique ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko a tɛ jɔ miliyari 1,000 ani a kun kan fɛn na Sud-Afrique ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso a ma ladɔnniya k'a fɔ o bɛ minɛli la caman dun ye wele da ka da kan ko Burkina Faso Roch-Marc Christian Kabore ka maaw bɛ minɛni min na min ka di u ye ko a k'a dabila ka da kan ko wulikajɔ bɛna bila sen kan n'an b'a kunna ko wulikajɔ bɛna sɛgɛn kosɛbɛ o satigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Roch-Marc Christian Kabore la o ye maa min minɛ tile 2 in na Mamadu Darabo ni ale yɛrɛ ye wulikajɔ min kɛra Olungo n'a kɛra Wagadugu mairie cili walima tiɲɛni min kɛra mairie kɔnɔ ko sɛgɛ kelen b'ale ma kosɛbɛ n'a sɔrɔ ti ale ye nɔ ye Saif Islam ko Karafi denkɛ ko sɔn kɛra ka candidature ma hali n'a sɔrɔ a ko tun cayara kuma tɛmɛn'o la nka ko nana ye ka fɔ a tɛna ɲɛ ka kɛr'o ye kiiritigɛbolo tigilamɔgɔw sɔnna fɔlɔ nka ko in gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o y'a kɛ fɔ Saif Islam ale bilama in ko kɛ b'ale nɔfɛ Cour pénale internationale ale bolo ni kɛ tun b'a nɔfɛ a laban gɛlɛya kana na don a la hali ni sɔn kɛra a ka candidature ma n'a tor'o n'a ɲɔgɔnnaw la a kana libi o kana ko wɛrɛ k'a la ko maa tɛ ala deli o la o satigɛ la a sɔn kɔni kɛra ma fɔlɔ ka da kan ko jamana kɔnɔden don jamana ɲamakɔrɔden don wa ko a niyɔrɔ saraba bɛ libi kalafili la a ye to la ka kunnafoni caman di ko min bɛ yen bi o y'a ye k'a fɔ Nicolas Sarkozy ko a taara nafolo min minɛ ale fa kɛla kalafili la a papiye n'a kumakanw a fɛn bɛɛ lajɛlen b'ale bolo wa ko n'ala sɔnna ma a bɛna a yira diɲɛ maa la donna a nataw la kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka fa ye n'ala ma ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ sin sɔgɔma sigida kunnafoniw kɛnɛ kan walasa n'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ waati la to bɛ n ka salama